Non, moi, je te reconnais maintenant, bravo. Là, maintenant, je te reconnais, mes mots de Facebook. Voilà. Là, on revient à nos moutons. Là, tu es en train de retourner à la maison, Doro. Oh, même si tu es encore, je vais t'appeler Doro ici. Maintenant, je te reconnais. Je te reconnais. Ça, c'est Momo du Canada. Papa n'a caché. Fallait commencer par ça. Ni de kouye, ni de Facebook, atalakouye, ni de do. Non, anga kan suguye. C'est-à-dire, ni tourni kuna san, c'est bon, on est tranquille. Ani ne do de. Ibe wardi mbe kuma. Ibe wardi mbe bomba nyeke. Mbe kuma ni wardi. Ni ne fore ye départ damne. E kume ki cheka boni kuma indi la. Depuis des antiquités, amen kuma indi la. Ibe kule la awe wari mine awe ba ketanto video mani gerebu video mani tanto dusutu la abe mogoni me e ka bara kunye ni de ne be ka ni de expliquer ya mena ibe munu fula mais maintenant tu retournes dans ton travail, je te connais. Là maintenant là c'est Momo du Canada qu'on connaissait depuis là ni ne do wardi anga kuma e bara ko warte na nga che ni yere ma wari min bi kuna ka bo ni yere ma wari min boy kuna ka di warte soronina. Ibe war soro mogo de la na fane mbache jatigi jole me niveau minake na fara ko dongo dogo ko e yere de be concert nyini na e mana on soro akona fate la dongo do yere de be concert nyini na dongo e yere de be sponsor nyini na kadama wa lete a jatigi tabulu wa ata ala te jiga kuna kwa da ma den do be ga nyama ki den do be uya ifen do be ko na nga bomoni dingile durula sanga dama jamais tout ce qu'elle voit aka nyini nga dali madro. Tout ce qu'elle voit, a gagné n'a d'aller madron. Elle a temeka boui. Moi de Canada ni ne forêt à mena, ni ne réseaux sociaux ni. Ede, idurani ni ne réseaux sans fait. Wardi angi ka chinyana bo. Mais comment on a comme on a qu'à mon yana mon de TikTok ni sans fait. Kasoka mouta, karsa obe warde ka toba bota idna totena. Ima fal ni wafla doa. Ne bolongo war kunye labo. On est bolonge ko de kuibe millions de gagner 600 no en dollars. Ne kononge famadi. Ore lay korage mi c'est-à-dire que yo ko be sora sengani nyani molo fo tara restaurant malla ne kungo ki gana no ya ki konom so bo fare fere la comme déjà c'est-à-dire que warebe e kunja e re na fo yinga da bara baklanda mo de be réseaux sociaux nga ngo tote kolokolo la ne fima mena ka fo wi en fle ni e tanto anyi wa da bara ba wartigi mbela ne fana de wartigi yoro ne fana o fo wi wartigi mfana bise ka dimi an dabara ba wartigi nunu na ne fana de do nganye e réseaux sociaux multimilliardaires ou de abe muwera ko ne fani bache do ye multimilliardaire ye en euro do ye multimilliardaire ye memi fo nyena en dollar wa do yere multimilliardaire ye amolu ka faran yere don yere ne fani bache wa be dabara ba fu ne fi mamena ko fo ya donc nous nous na choko choko yere be kla ngana nye fo anga momula me don. Toi tu vas aller où déjà? Tu n'as publicité que n'a caché. A tu ira comme un problème tada. Il y a famille bala. On a discuté de ça au dé. Al nega fogo ala ka il faut cacher la vie Adama. On peut faire ça. On peut pas. Eh, on peut faire ça. On peut pas. La honte de ça. La honte de ça. Kabo djien benyana. Kebe mo ko fe. Yoro ne MJD ko ma dessin. Galon sugu bedra ne MJD ni mama Salmata la. Ko an kumbe sara. An de boranga ultimatum da 48 heures na ujali une semaine ku ka boni prévu kele ndoron ko gombe se ka mo sara. Yoro an woni ma dessin. Dongele dagele ne ka vidéo te. MJD ka poste ko kan sara ko pour ganga kuma. Yoro an woni mo ultimatum da. Yoro an woni ma fo mo yena ko caché do de be di ama. Ko ni ma caché ndi kante boka kuma kanti ka publicité gen. Ne man fo depuis na damna ni mo bi kanu dien wona to atiki ka ki fe ni na kanu na c'est très important ni mo yi kanu atena fo le bilashi ni adama den yi kanu ato ka ki fe dusukun kanu na c'est très important ni mo yi kanu adusukun na la personne est capable de tout faire pour que ka taka nyefe mais amogo te be fe mi sorola mais ni mo ke Salimata sa tegala te se ka ke changa wakati nyongole bu kunte ide wakati me anya soutenir a vidéo kelente ko ne bora contre Safi ou bien ko Safi bora contre MJD ou bien ko mama Salimata bora contre MJD ou bien ko ne fima ere bora contre MJD
Kanya sigi yanga video ke nyogon kama yanga nyogon contrôle di a wakati te a video te ne fima ni kwa ma karsa dongli de ka ta nyefe me arrière assuré ore ma ne ko ne fima ne mo ko suya dingel ne nyona flatte dien wono folo de abse ka glam me ne kele ni pour le moment ne kele ndron ne be dien wono ne flatte ni ne yi kanu ibe ne ka présence yi ka kanu na wani ni abandonné ne fani bache ni te ne place fana abandonné o CRT ni ne yi kanu ne fani bache ni ne ka kanu présence te yi ka dien atika kono wani nyen kodu ntagalen fana o fana présence be don o fura ere tal na ijabu ne ko ni dey maya karsa dongli de ka tambe arrière assuré ne a assuré de ne fani bache ni ne ma arrière assuré akumba daka tawa arrière kun assuré le no denwa bo ku dado gonda la ka kuma soma billahi u ya don ko MJD akodu ko ne fima in kodu ko mama Salmata akodu jite kumute ne fendo de be jikum la akara ala nyana biwa be na be ifo abe nana aka ni nyingi on na abe feka ka vie gérer de ne re kono we ne ka fembe bo contexte kono abe feka ka vie gérer de auto se ka che choisir aye de abe feka vie c'est-à-dire des choses qui n'avaient rien à voir avec ce que ibe ka kuma mfo na obi ka contexte kono jakuya nous mataki nya bole no cheni fe ubeta ko non ko c'est-à-dire que ko ka vie o ko de nyango ya bi la me ro jumena bi an fait dessiner à mataka dans wate taka on descendre am yoro du menabi mo ya na figi adam na bet abema ere tata abema ni mi mata ko mala me obeta ko sagi madia obeta ko war madia obeta ko do jatela ka temenga obeta ko do voyager ka do tu amaga bete ka sram nem net inte kelengelena me nyana ko do ala kunyele no nyana ukana akunyele ni do aye mo do ka nyumando ke be na bi ke e bobara fontaine te labo momo de e bobara e saraka de e ba do an fan jume fontaine mbona an kulo fontaine mbona kan kunlo fontaine mbona an wunyina lendo ni fani bacha an genetike o be ko ali kan de c'est-à-dire kan o on ye joere be ba ne be ka kuma mfo mo ni do ni nga kele kono le ga téléphone tejo soma bile ni ga téléphone bejo seconde ROR ibe ta soro de c'est-à-dire que message do be gana ikuna ibe bo dola c'est-à-dire que capture do be gana ikun ko do ya keta ibe bo la vidéo be jigi kun chuko mo be jigi kun te yoro vocal content il suffit que mam nga bo kata sigi plateau do kan e yere ta ko mam inviter à plateau ere kan ere der nyani mam be bo plateau kan sigi le wasoro ga téléphone bombarder nous aye ni kuma mfo ya ora ni côté te chien ni ngara ni do le 13 le 5 août ni ngara ni fini couleur kumba la samara couleur kumba sena ni donata ni borata obe dessiner ka no ta ko dima ali mam te jigibe boliga ni film mam nye folo ka firini ya me adama dembe se dien wono ka kuma ko ka bila wasoro c'est-à-dire que kuma do be ya fo kibe do ko do rebe na bi do inga iba fo kibe na ofana je do imbe bi do inga ema ye kuma kumeche ama mere kume migoro mine kuma la kabo o video kala ere kunte mi ngumine se ka kuma nye fo ka ba ayira kume migo wana kunye migoro fana mine ka bo ka fini no aje abe jigambe kla ko be fana yele ma kunga parce que depuis maman jigi wasu ega inbox ou bena ça tiente elle a dit ça voici la preuve de ça c'est ça la preuve de l'autre c'est ça elle a dit ce jour c'est faux on était des amis ah on a fait encore été abolo kanya descendre mena da doko kema mena da kora kema e bon bo téléphone be patinant singa réseaux sociaux kan kana blanc kere kelen an goli kan ya ko kama e bene mande presesi sigala à l'époque ni nye daga ye ni meshi do be kuna ko mo ma deliga here ya nyela ne re kunye da be ko mi cousine be amazoni na mfani mbache gonu ngala jando be amazoni ne re kumi comme ou hein ne re kun jolo no
nera kume Amazoni donda bala isa mfanimba Amazoni donda bala sa gonungala mani dobe nere kunyo ya Amazoni donda bala nyadi kunga temeka dore kumene ni nungala nyeda krikitile ko fi ba foko charbondaga adama I kumene jole ni dakala yi egrilemba wa egerari kume adama egerari kume mo ko wakati ni natoro ni shitane de bega na nyofe ina be da ina be wuli ce qui fait que ibe shitane rek a formatation kelen ibi ni sigi doro tu commences à transformer même tellement que ini boli mi mega do iba o fi bene re gon petite série de gon gon to me Amazoni donda la adama non amasa ko ne tenye fonye nyere ba kalamba wallahi wa mi fona ya sebe ko petite série de gon tu fais ça encore je te bloque. Moi-même, je parle de ma part. Toi aussi, tu viens rajouter sur le commentaire. Il m'a faut qu'il y ait un peu de ma foi, il y a au bel ou aussi qui ni a tout petite série de gants. Je te bloque. Je te bloque. Voilà. Va. Yoro Madame Keita depuis là tu es puni. Voilà si tu es puni. Tu es ni comment were que ni mi puni, hein? Badrali, on a besoin de vidéos de autant mimbi dae quand tu as besoin de vidéos de ça. Et tu baga vidéo là. Qui c'est bala? Badra qui c'est bala? Tai ba worowa. Ibe mi bala ke o kele nudu. Ni be vidéo nyini ne febe ti ba de woro. C'est-à-dire ibi ba senda ele. Ibe mi ba woro franchela de o kele nudu. Ni ma nye ki ba dien dongo ki mako be video do la ka be ne filmane bolo ko me na blebe ti ba woro daele ibe mi ba woro franchela o kelenu abe famia mande perese si mangano iga commentaire do were be yela tu es bloqué pervers de du sultan de jugu sako de kabele ngora de be se ka yala kan kuma suko ta chieni angata parce que menga Amazoni donal la Alvin shogoni ni so ngala vu gora ne c'est pas la peine ka comment bloqué les ga jugu na be ya. Voilà. Donc si ça non, on continue. Une jolie non nga Amazoni ndala. Nga défensive hein? Mbe ola o défensive la wara per zoro no ikunte sega ne billahi. Hali shokala kunga bonni. Malion. Hali shokala abe shokala ndo. Yora sisa o fana wakati shokala ni kunga bonni ne. Wallahi. Kuma farati ne fielima meta de ya foko yiribuluni ka mo nyine kabile tige beko wa to meni kulukule babela ka mo nyine ka jiena tige akobeko kle kono wa ula fe nwe o rezitan la gene ne MJD bolo en fani mbache malo ani kele na takama jama benyana wale nyana ne ma fo ye ngo mo te bo o la ya ngo mo me se ga défendre teme on nga ya ngo no fen na o bebeta aya kale ke depuis saison 1 fo bi fen kumba kunche bala betara ko wa ko te periki te moche iyere Madame Keita mbi bloqué hein ko moi me periki te moche o mu hasidi ai j'ai te bloqué hein wala billet là tu répètes ça encore je te bloque hein. Comme moi, mes perruques même étaient moches. Ta grand-mère. Merci, mon cœur. Tu répètes ça, ta grand-mère. Sa grand-mère est trop méchante. Ta grand-mère moche là. Voilà, merci, bébé. C'est ça. Hein? Sala kabola. Dabaraba nembaraba ouye. Ou tchesse ali chini. Pour qu'on ait une photo, imaginez ma dépend un passager. Ali chini. Pour qu'on ait une photo, imaginez ma, c'est-à-dire que vous pouvez dépend un passager. Dépend au sang. MJD ga critique ou sa figa labon na mabola fo bina borani ni sire ni go kibe kuma la shina be boni sire wero bi nyine bitako o shini ngene tani go be kuma la shini ngene be boni do wore memi fina clé flam temene be nyine o tabeko ataka ga benya wale nyana nono munu na no ko c'est-à-dire que le défense dans la niolu de kuma to la kelin ala ka mo fla di ma rafsa ka jama futu go
ala ka mɔgɔ fila di ma mɔgɔ min bɛ ala ta fi a ka fisa ni jama fu ye bilahi jama yɛrɛ tɛ yen dɛ parce que même mi fiɲɛna mɔgɔ damadɔni de bɛ to woba la c'est à dire que adamaden tɔw sigilen don u ka so parce que ni maliyɛn bɛ problème dɔ kɔnɔ problème min c'est à dire que n'a n'i ka problème bɔlen don u b'a fɔ k'u bɛ k'i défend alors que u bɛ k'u ka propre kɛlɛ de kɛ yɔrɔ b'a dɔn sinaya ka ca Mali kɔnɔ rivalité fu ka ca Mali kɔnɔ donc i b'a ye minnu ye muso fɔlɔw ye olu b'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ côté kelen na min ye muso filanan olu b'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ côté fana minnu fana bɛ c'est à dire que min cɛ ye célibataire o min ka kamalen ni muso kelen m'o bolo n'i bɛ fɛ ka don bɛɛ n'i ka concurrence degré hein anw fana concurrence degré bagaw fana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka kɛlɛ la i m'a ye c'est à dire anw fana concurrence baga ninnu anw fana bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn ka kɛlɛ la i bɛ n'a fɔ ko a kɛ tan i bɛ taa sɔrɔ i cɛ bɛ ka tasuma min da i ka so kɔnɔ dɛ i fana bɛ ka don dɔ ka kɛlɛ la i bolo k'i bɛ k'o dimi sara i sinamuso fana de la i sinamuso ka problème n'a tigi ka problème ye kelen i n'i sinamuso ka affaire a n'a tigi n'a sinamuso ka affaire c'est pareil i bɛ t'i yɛrɛ kɛ dɔ in ye dɔ in fani ye bon hali ni dɔ in commanda ye n bɛ kɛ dɔ in fana ka fani ye tan u nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin de la tan sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ réseau ka woba bɛɛ b'a ka kɛlɛ personnel la si t'a tigi yɛrɛ fɛ bɛɛ b'a ka intérêt personnel ɲini na si t'a tigi yɛrɛ fɛ o de bɛɛ laban ye nin kumaba in ye ani nin ɲɔgɔn labilaba in ye a réseaux sociaux kan sinon an y'an ta kɛ k'a ban a do kelen da kelen tɛ yen wa ne finman de tun bɛ muruti kuma bɛɛ k'an to kɛlɛ kɔnɔ muso fɔlɔ min tun bɛ muruti heure bɛɛ ne de don mais muso fɔlɔ min ye yafa deli bɛɛ ɲɛ fana o ye mama Salimata ye mama Salimata de fɔlɔ bɔra an bɛɛ la ka sigi ka yafa deli dugu wuli n'a kɛrɛfɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ fɔlɔ mama Salimata fɔlɔ de y'a kɛ mama Salimata y'o kɛ a MJD ma poste kɛ mama Salimata kan k'a dɔgɔya dɛ ne finman ma vidéo kɛ ko pour que mama Salimata ye yafa deli dɛ mais ne de tun bɛ muruti mɔgɔ min tun ye mɔgɔ muruti ta ye heure bɛɛ ka boli c'est à dire que ko faleni ku tigɛlen o ye ne o bɛ taa ne ramasse ka na heure bɛɛ ne de tun bɛ boli ne de tun b'u to tagama la dɔrɔn ko n t'a la ne ma deli k'a fɔ fɔlɔ ko n t'a la ko mama Salimata bɔra ka vidéo kɛ contre moi ou bien ko MJD bɔra ka poste kɛ contre moi a ma deli ka kɛ fu bɛ boli ka taa MJD kunna finman mana ko kɛ a bɛ finman dɛmɛ o la finman mana fɛn o fɛn kɛ a tɛ bɔ finman kɔfɛ o la u nana laban yɛrɛ kɛ k'u bɛ taa ne yɛrɛ kɔrɔfɔ MJD ko ne de bɛ ka ko c'est à dire u bɛ taa fɔ MJD ko ne de bɛ ka MJD manipuler u bɛ n'a fɔ ne fana ye ne ka inbox kɔnɔ ko MJD bɛ ka ne manipuler u bɛ taa MJD ka inbox kɔnɔ u bɛ taa fɔ o ye ko ne bɛ k'olu manipuler je n'ai rien dit u bɛ na ne yɛrɛ ka inbox kɔnɔ u bɛ n'a fɔ ne fana ɲɛna ko MJD de bɛ ka ne manipuler i bɛ n'a message bila ne kunna cogo min n'a vocal ne b'a cɛ yɔrɔnin bɛɛ la ka taa fili MJD ka inbox kɔnɔ aw tun bɛ taa fili MJD fana ka inbox kɔnɔ cogo min na olu b'a cɛ ka na yɔrɔnin na ka n'a bila ne ka inbox kɔnɔ an bɛ na an b'o discuter an ma se k'o de faamuya o n'aw tun y'o faamu dɔrɔn aw tun b'o calmer i mana taa diɲɛ kuma o kuma fɔ ne finman ma MJD kan i ka da la ko ne y'a ye aw bɛ taa fɔ dɔrɔn u b'a capture kɛ k'a bila ka na ne kun ne ka n'a kalan c'est à dire ni min don ne ka n'a ɲɛfɔ i bɛ taa nafiki denya kɛ ne ka inbox kɔnɔ MJD kan i bɛ tila dɔrɔn n b'a bɛɛ capture kɛ ka taa bila MJD ka inbox kɔnɔ i ye mɔgɔ min ye catégorie bɔra yɔrɔ min na a ye ɲɔgɔn bɔ yɔrɔ la n bɛ taa bila an b'a discuter n ko de kama ko nafiki denya ma se ka séparation kɛ hali Malika famille la c'est à dire Malika o fana kelen tɛ aw tun bɛ boli ka don ne fana ka inbox kɔnɔ o kelen de la finman ye lamɛnlen de don dɛ finman e de bɛ bɛɛ sanfɛ dɛ finman kɛ i nana nata bila e de ye nin ye e de ye nin ye dɛ finman ni e de ko bi ta kɛ tan n b'a wuli u la direct ni mɔgɔ mun kun gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ Malika famille kɔnɔ n b'a capture ta ka na kuma la hali n b'a capture ta ka taa bila an ka groupe fana kɔnɔ parce que aw bɛ se fɛn fɛn la o de o b'o nafiki denya comparaison de daminɛ k'i nɛgɛn k'i bila i yɛrɛ la o de filɛ nin ye k'u bɛɛ ci tan parce que n'u donna ɲɔgɔn ka inbox kɔnɔ u bɛ nin de fɔ non i ɲɛ b'a la e lamɛnlen don ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ɲɛngoya bɛ Karima Sina la tan bɛɛ bɛ e de fɛ c'est à dire que ka tɛmɛ Karima Sina kan tantɔ wala ni e bɔra bɛɛ bɛ e de lamɛn u bɛ t'o de fɔ i m'a ye kuma bɛɛ u bɛ gosi ɲɔgɔn na parce que u b'o kuma ninnu de minɛ ɲɔgɔn kama faniya tɛ ne tile kelen yan ne ye mama Salimata MJD an ma deli ka ajouter c'est à dire que
côté kelena que ça soit sur messager yoro MJD RT WhatsApp sans fait ko amena fo nyogo nyina ko aklina yelema ama deliga ke tellement ni adama de nyogo kanu okun la tabege comment ne be vidéo ke ne follow de be vidéo ke ou bien ne be vidéo kono nyan ne be clap vidéo lo ta soro ni au fait ne be ka kuma fo vidéo kono MJD ka post wa ne ka kuma c'est-à-dire que alina be make kede net ibe ta soro ou point chama ba be aklina iklin ce qui fait que ni adama de nyogo kanu tu n'as pas besoin c'est-à-dire que to ka tout tiku ni ka keta ka bota ali maliga family c'est pareil ni na kele dron ne ba do kalemdo wani bora ki lansa kelela ibe ta so alni malika ere bora live la akwa point chaman ba bebe ke kelen ore kore ni duna mgo ka conviction na ba do conviction be ta na donc direct imana frappe mingo kelendo kwa i boru nyo bori nya a bebe ben point kelema c'est à dire a point kuma ba bebe ke kelen mais ka auto jien wono ta et réseaux sociaux sans fait j'aime ni ndoro comme karsa fait ou bien nga juguya kele min de la ka sans parent encore quand depuis Facebook sans fait mais fait ka no sans parent ta sara ya non ibe na tukumbe sans parent wele dai ka minga juguni korole c'est tout kuma inyo doroni donc moi de Canada iga misen MJD klela ite mugodon mugom fana be se ka MJD kele wallahi aran forti bolo wali tra renfort ni yoro il suffit ka nga fara pour damna renfort baby flika yereta i djoubeti par MJD nere bi djoukar aller retour ay ja chemin fait i fabe neni i babe neni saraka debi shiba mo fa nu banenina donc mo fa nu batte klebi tigi i bobara jala ninja page do ko fe ni da kala da nogolen da kasama nyi mo dala ko nyo na tekela anga tani ka tanga ci o ne fra ba wallahi ani ko je e garani makka shida ay tu ko no iba ko dem sen piti Cemo ka sabalisa. Ne mana na mitan furage. Ala ka inta ko era ne jeto era table. Abana. Fan pena ka kefen do de sisa. Ne mi saka ke to good mena. Mo ka lafia. An fa de na jien ko bela jele me danga. Ami bana mi feme ami agrete ka jien ko bela jele kana. Me ubina dora izna ngamastumaleni tayitu bukono. Franchement, on dabla. Maman est agressée là, mi agressé ça. Bon maman est là, maman est agressée là, mi agressé ça. Ne connais pas de agressé là bas igno. Est agressé là. Mi agressé ça. Il va presser agression. Mais le nem na ti wulu dente ke fo Canada walai. Il veut qu'apprécier de et m'a agressé on est bêtis fouguardé fara figa bongi kunchi kono Canada billahi no fie ni tora ka sakosi ne bolo ka nyala yala doron jorode billahi parce que n'était destination fo ne beta tuni betan sien fli kono e agressé dadi ko ameni moi mambo blanc na drum e drum gelen ta okun e de fama de ni e a fama de nga son Paul Massa. Et mais what be kuna sita foti milliardaire ou millionnaire en dollars canadiens ou bien je sais pas en quoi canadien what bana abana donc on va agresser kotigi ne bolonge chef de ou ne ngona nge delenga chef de ou fem foi teke law jabe agresser jabe sera donc agana fo kigata YouTube kono way juta kata YouTube kono mo di Canada ibi juta YouTube kono i beta YouTube kono ni mata be se fli kono ni mata YouTube kono de eta YouTube kono e ka dongli de la international ka sombo ke te ta vidéo ma YouTube kono est-ce que ka kene ke bini sigi yanno ko kele ne ko pourquoi i ben fugar di ala depuis na dam neno i dunga compte TikTok bi bu me ko pourquoi e kelente se sigi ka live kedi e kelente ka live kedi Écrit c'est que qui a live kede pour que be to fuwari dinyala yo ye ibe secours de la yorobela ibe bolbol live de kono fo mu kodo de ga te bolo namu kiendo namu kiente awode o kelenu isengena de wallahi iya senge kwi ngiri e ko ni nyena pour que ibe fait toujours mu kodo ka to ikungoro
kuma la. Et tu sais qui sigi, il flabaranin kan, qui ga live ni activé yere. Tu peux pas? Tu peux pas? Ta chieni. Jugu sako. Nantan kolon. Pom polo. Kono wo kele. Hein? Miri bali. Tashi bali. Bubara fasani. Mani chorokoleni. Che jugu. Hein? Kili fitinini. Flabarani time. I yɛrɛ fana I glana k'i ban m'a dɔn ala ye min tu ye ni secours la dɛ tu ye ni se k'i kɛ sans fesse sans forme I y'o ye c'est-à-dire que cɛ ka kan ka fini don mais kuma dɔ la I tɛ dɔw jɛ I yɛrɛ la dɔɔni an y'i formal lɛ I y'o ye ni kaplishi kolo den bɛ ɲɔgɔn na I bɛ kaguluninw don k'i kunkoloninw dogo kuma bɛɛ k'i da kolonden bila sanfɛ I fan bɛɛ bɛ mɔrɔsɔ e ta bɛ to ni zaya kuma I ma hali I kumakan fana tɛ cɛ kumakan ala ka n'i sɔn kili ɲɛnɛmana ala kana filabara ɲɛnɛma fana d'i ma ça c'est pas grave mais a tɛ cɛ kan fana don I da kɔnɔ n'i kumana an k'a dɔn ko cɛ de bɛ ka kuma mais ala an sigilen fana n'an b'an ka lafiya kɔnɔ an tulo bɛ kan dɔ de la MZD ne y'olu bila tantɔ Fimani n'i ye ne yɛrɛ tɔgɔ m'a da ko Fimani I bɛ ala kalika kun bɛ ne ka denkundi kɛ kɛnɛ kan Fimani ale b'a kɛ tantɔ manden tantɔ tan o b'a saraka den jugu sago nantankolo kɔnɔ wo kelen ni e bɛ MJD kɛlɛ de la e tɛ MJD ka page dɔ réseaux sociaux kan pourquoi e y'o ye ni MJD ka détracteur ye fɛn fɛn I bɛ ti k'i jɔ ni filabarani salen ye fura dɔ bɛ n bolo tile fila in na I bɛ to kuma caman na fura in ye bombe a bɛ don I kɔfɛla de la mais n'a cira dɔrɔn I kili bɛ bonya tile fila ni m'i fara ɲɔgɔn kan tu vas me voir dans ces 2 jours là c'est-à-dire n bɛ débarquer de Canada n bɛ fura in bidon de da yɛlɛ kɔfɛla la kɛ lala n'i filabarani bonyara c'est-à-dire n'an y'i ka go lɔgɔbalen ninnu d'i ma I bɛ tila o sport la cogo o cogo la tile fila in na I b'i reposer parce que e tɛ ka tereke ka ɲɛ di e filɛ nin ye ko o ko la I kili salen b'i bolo kili in tɛ k'a mago de ɲɛ ni ɲɛ kili ni bonya n'i ye sport dɔɔni kɛ k'i kɔ kɔrɔta k'i kɔ jigi ka position latérale ninnu dɔw yɛlɛma dɔɔni wallahi n'i bɔra na dɔ bɛ bɔ I ka haine na quoi dɔ bɛ bɔ I ka juguya kisɛ bilendenya in na kɛ c'est-à-dire que I bɛ repos ta dɔɔni k'i lafiya jugu sako nantankolon jɛgɛ in voilà donc malien an ye dɔ kɛ aw fana t'a fɔ ko finman k'a to ten o de bɛ aw ka vie an ye dɔ kɛ live la sini ye concert ye le 14 voilà mi ɲɔgɔn dalajɛ palɛba kɔnɔna la donc n ka histoire dɔ in min bɛ cɛ min binna muso kan n b'o kɛ spécial cɛ min binna a denw kan c'est-à-dire que Almoud Diko n b'ale ka vidéo kɛ spécialement de quoi n tɛ fɛ ka o ɲagami nin na quoi n bɛ n'ale ta la c'est-à-dire que k'ale ta kɛ spécialement de parce que kunu sisi y'o tigɛ donc n bɛ n cɛsiri sini n'i ye temps sɔrɔ bi su in na n bɛ na parce que n bɛna ale sisi kunkolo dilan ka tila ka n yɛrɛ kunkolo foni sini n ka kan ka taa n yɛrɛ kunkolo dilan mais ni n tilala o kunkoloko la joona n bɛna cini dɔw kɛ n'o y'o ci ninnu ɲɛnabɔ joona su in na n bɛ yɛlɛ uniquement Tombouctou commerçant kɛ Almoud Diko affaire de viol de ses propres enfants là c'est-à-dire pédophile ba in sɔn sugu bɛɛ dɔɔni b'a la an bɛ ɲɔgɔn cɛw ka kuma tɔ la parce que kuma in bɛ kɔrɔbɔrɔ kan la fo n bɛ kɔrɔbɔrɔ dɔ yɛrɛ ɲini a ko tɔ la k'o lasigi n kɔrɔ ni n y'a kɛ sururu an b'a kɛ